Ladies and gentlemen, distinguished guests, please take your seats. The dinner is about to begin. Nin ye Biden ka jamana ka sufɛ dumuniba fɔlɔ ye n'a bɛ wele ko dîner gala, min kɛra foroba la, dunan 340 ɲɔgɔn tun bɛ min kɔnɔ. White House tun masirilen don seli waati kama, don minnu bɛ kɔn sufɛ dumuni ye. U ka bonya ni nɔrɔ n'a bɛ wele ko toast senfɛ, jamanatigi fila ninnu ye u ka jamanaw ka teriya n'u ka kelenya min bɛ sen na kabini tuma jan, o tanu. We stand together, shoulder to shoulder, precisely to be entitled to say at the same time. An jɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ kamankun ni kamankun la tigitigi ka kɛ ani ka jo sɔrɔ k'a fɔ ko waati kelen na, anw jamanadenw ani hɔrɔnya, bɛnkan, balimaya, Macron y'o fɔ. Jamana ka dumuni nin bɛ na ni Macron ka tile 3 sigili ye Ameriki jamana na. O tile 3 nin kɔnɔ, jamanatigi Macron taara NASA o ɲɛmɔgɔso la ani Congrès, n'o ye Capitole ye. A ye ɲɔgɔn ye sɔrɔ ni wasabulon mɔgɔ dɔw ye ani Biden ka fangalamɔgɔ. Macron bɛna a ka taama ban Nouvelle Orléans mara la. O tɛmɛnen kɔ, Kremlin ye jumadon sɔsɔli minnu fɔ Ameriki jamanatigi Joe Biden fɛ, n'o tun y'a fɔ k'ale labɛnnen don ka baro kɛ n'a ka Risi jamanatigi Vladimir Putin ye, n'o laban nin ye a ka kɛlɛkɛdenw bɔ Ukraine jamana la. Ameriki jamanatigi o la sa y'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ dɔrɔn Putin bɔlen kɔ Ukraine jamana na. Moscou a jɛlen don ko a bɛ ban o la, Kremlin ka kumalasela Dimitri Peskov y'o fɔ. A y'a sinsin a kan ko sarasi baara bɛ sen na lafiɲɛbɔ dɔn. Putin thinks that he can crush the will of all those oppose his imperial ambitions. Biden y'a jira k'ale labɛnnen don ka kuma ni Putin ye, o ni o kɔfɛla la bɛ fɛɛrɛ ɲini walasa ka kɛlɛ ban Ukraine jamana na. A ye Irisi sɔrɔdasiw bɔli kɛ sarati fɔlɔ ye. N'o tun bɛ bɛn ten, o tuma la lajɛla ni a ka Faransi teriw ni OTAN ye, n tun bɛna nisɔndiya ka sigi ni Putin ye k'a lajɛ a hakilina bɛ min na. A m'o kɛ fɔlɔ, a ko ten. A y'a fara a kan waati kɔnɔ, kunnafonidilaw ka lajɛba dɔ kɛra ni Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ye, ka sɔrɔ a banna Biden ka sarati ma. Putin da b'a la wa, a da b'a la hali bi jɛɲɔgɔnya kama, kumaɲɔgɔnya kama, o min nafa ka bon kosɛbɛ, Kremlin ka kumalasela y'o fɔ.